Assalamu alaikum durhamabiya lamɛnba jɛkulu n bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ aw kelen o kelen ye ka dugawu ɲini aw kelen o kelen bolo an ka jɛ an ka dugawu kɛ an fa Muhamadu Sigini ye ala ka k'a fa Sikini Ahmadu Makula ka muradu ye ka anw kelen o kelen kɛ ale bu ye ka muradu ye yarabi ya Allahu nabi an bɛ nin dugawu min kɛ an b'a ɲini ala bolo a ka kɛ bu ye de kosɔn a n'a fa Sikini Ahmadu Makula ni a fa Sheikh Ahmed Tijani fo ka se u mɔkɛ alakira ma olu kosɔn ala ka anw kɛ ale bu ye a n'a faw ka muradu ye yarabi ya Allahu nabi an bɛ ala tanu ka barika da ala ye ale min hinɛna anw kelen o kelen na ka sirifu kanu da an dusukun na an b'a ɲini o ala in bolo a ka hinɛna ka kanu in sabatilen to an kelen o kelen dusukun na yarabi ya Allahu nabi anw de wulila ne ni aw ka taa ka nin tarika in ta k'a da an yɛrɛ la ko an ye Sikini Ahmadu Makula ka kalanden ye widu sati fɔra ɲan kan jɛna n'a ye an b'a ɲini ala bolo an jɛna ni min ɲa a faamuyali n'a dɔnniya ani a labatuli ala ka a nɔgɔya an kelen o kelen ye yarabi ya Allahu nabi an minnu yɛrɛ bɛ kanu na ni an n'u bɛ jɛ o kanu in na an b'a ɲini ala bolo ala ka kanu in sabatilen to an kelen o kelen dusukun na o kanu in de bɛ an sama k'an sama fo k'an lase alakira sallallahu alaihi wasallam kanu ma ni maa min ye alakira kanu ala yɛrɛ kanu jati o bɛ na i dusukun na ala yɛrɛ jati kanu ala k'o kanu yɛrɛ de jati don an kelen o kelen dusukun na yarabi ya Allahu nabi ne balimaw ala kanu o ye koba ye dɛ anw jɔni jurumuto n'an ka diɲɛfɛnw diɲɛ in diɲɛ nafolo diɲɛ nin ka di n ye nin ka di n ye nin ka di n ye ala kanu bɛ na o la cogo di a ka gɛlɛn nka n b'a ɲini ala bolo a k'a kɛ an ka nin karamɔgɔ ninnu de kosɔn a ka hinɛ an na k'a kanu sabatilen to an kelen o kelen dusukun na ala kanu o ye siran ɲɛ dɛ ala ɲɛ siran ɲɛ ala k'o di an kelen o kelen ma yarabi ya Allahu nabi n'i ma ala kanu i tɛ siran ɲɛ ni siranna ala ɲɛ e bɛ kɛ jɔn ɲuman ye an b'a ɲini ala bolo ala ka a siranya don an dusukun na ka kanu don an dusukun na ka labatolu ale ye ɲinini k'o don an dusukun na yarabi ya Allahu nabi an kelen o kelen ka kɛ ala ka jɔn ɲuman ye yarabi ya Allahu nabi an jigi b'a kan ni maa min nɔrɔla nin tarika in na ni maa min tugura nin tarika in ko i tigi tɛna kɛ foyi ye ni nin tɛ parce que tarika in bɛ nin de yiri la a bɛ nin de kanu don i la a bɛ nin faamuyali de d'i ma a bɛ nin dɔnniya de d'i ma ala k'o di an kelen o kelen ma yarabi ya Allahu nabi bala tanu ka barika da ala ye ale min ye bi yira na bi nin farafin kalo in tile 23 ale kalo in ni bamananw b'a fɔ a ma ko fasiru fɔlɔ bamanankan na marakaw b'a fɔ ko jimini hana fulaw yɛrɛ b'a fɔ arajubu afuru ale tile 23 n'o kɛra 1360 o waati in na Sikini Ahmadu Makula minana ɲoro alamisa don dɔ fɛ a bɛnna tubabukalo jate la le 19 juin 1941 donc o don in a san 80 de ye bi ye jimini hamana tile 23 de ye bi ye ɲinan bɛ kɛ a san 80 ye tubabu nana Sikini Ahmadu Makula minɛ a ka du kɔnɔ ka taa n'a ye hakilina jigin don ka mɔgɔw hakili lajigin nin don in na don in min ni tubabu yɛrɛ k'a ma ko le jeudi noir marakaw ko alamisa bure bamananw ko alamisa gelen ni si ni si kɔrɔ tɛ kelen ye alamisa bure o ye alamisa juguman ye le jeudi noir o ye jeudi alamisa finman ye alamisa gelen o kɔni o ye ko kelen don ye ni alamisa don in ko min kɛra la anw filɛ bi o hɛrɛ de kɔnɔ o don ninnu ye o gɛlɛya in ta n'o ye Sikini Ahmadu Makula n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw minnu tun bɛ yen waati olu y'o gɛlɛya ta bi an fila hɛrɛ kɔnɔ an bɛ barika da ala ye o don de o ye Sikini Ahmadu Makula minɛ ɲɔrɔ fajiri waati ka taa n'a ye Kayi u bɔra Kayi ka taa Dakar nin janfa cɛjugu in colonisateur n'o ye tubabu ye olu n'u jɛɲɔgɔn de ye a labɛn kabini su fɛ fajiri waati u nana
Shikna Ahmed Mahula ka du ninnu na u y'a minɛ u na taara ni alamisa don bɛ ye fɛn ye min ni a bɛ a hakili lajigi ko cɛjugu ani juguya ani gɛlɛya min n'a dara Shikna Ahmed Mahula n'a ka denbaya kan ani kalandenw kan nin don u nana Shikna Ahmed Mahula ka denbaya lakunu ni gɛɲɛ de ni busanw ka na u bɛɛ ta k'u labɔ du kɔnɔ k'u lakunu ni busan ye ka tila ka na u lasigi kɛnɛ kan o kɛnɛ in de tolen do bi ka kɛ étage 2 niveau ye ni kalandenw y'a jɔ n'an b'a f'a ma ko Zawiya maa yɔrɔ tun ye kelen na kelen ye Siya Mala yɛrɛ ka waati kɔnɔna na mais bi so jɔlen b'a la étage 2 niveau u y'u lasigi ye mɔgɔ ma fajiri sali u nana u la wajibiyara ka na k'u lasigi o yɔrɔ in na n'o ye Dari Kibire ni Tilebi cɛ Siya Mala ka Zawiya yɛrɛ filɛ jɔlen kura ye jɔrɔ min a Tilebi cɛ Zawiya min bɛ yen n'a a ye 2 niveau ye n'an bɛ sala kɔnɔ o kɛnɛlankolon in u lasigira yen nɔ tilala k'u bɔ yen waati tɛmɛnen kɔfɛ ka taa n'u ye arige kɛnɛ kan u donna kalandenw fana kan u ka duw kɔnɔ kelen kelen minnu ye kalanden ye min ye karuba ye u y'a bɛɛ nati ka u na nati arige kɛnɛ kan donc colonisateur ye nin ko cɛjugu de kɛ nin don nin na maaw bɔra Senegal de n'a bɛ f'u ma ko gumiw ani gendarmew ka na ɲɔrɔn polisi minnu bɛ u faralaw kan olu de ye nin baara in kɛ sufɛ dugu jɛlen u nana nin baara cɛjugu kɛ ni alamisa donya in na ɲɔrɔn minnu na jɛra k'a kɛ silamɛw don dɛ ɲɔrɔnkaw don olu de n'a farala ɲɔgɔn kan tubabu farala ɲɔgɔn kan ka nin wale in kɛ an tɛ nin kɛ k'an bɛ mɔgɔ dusu labɔ ou bien an bɛ maa dalaɲini ayi ko de don dɔrɔn n'a kɛra min kɛra fana n'a bɛ lakali bin kɛra o de bɛ lakali a min y'a kɛ a ma maloya kɛli la e min b'a lakali tɛ se k'a fɔ i bɛ siran o la siranɲɛ tɛ yen o dɔw b'u la o jɔra bere b'a bolo ale de bɛ catégorie di ni min bɛ tɛmɛ a bɛ busan k'a la kiriw nin ye catégorie A ye ni min ye B ye busan bere min b'a bolo a t'o ko la a b'a fɔ nin ye B ye B caman ye kanuba ye wala hari ni wirdu b'a bolo a ma mɛn ka wirdu ta C o ye musow ni denmisɛnninw ye catégorie A ye mɔgɔw de nana ka na taa kaso kɛ san 10 kaso mais n'u ye san 7 ou bien san 6 kɛ san 6 ni dɔ kɛ de 1941 u seginna ka na en 1947 donc o ye minnu ye catégorie A ye catégorie B mɔgɔw olu dɔw ye kaso kɛ ɲɔrɔn dɔw yɛrɛ fana ma kaso kɛ mais u bɛ taa so don o don sɔgɔma u bɛ n'u présenter donc n'u nana u bɛ corvée kɛ corvée ye baara misɛn min n'u b'u bila la farali kɛ taa sugu fara ou bien ni bin bɛ yan nɔ nin yɔrɔ in na taa labɛn u b'o kɛ après u b'u bila o ye catégorie B ye catégorie C olu ye mɔgɔw ye minnu ma kaso kɛ u ma corvée kɛ nka u b'u ka du kɔnɔ u surveillen don fɛn wɛrɛ bɛ yen a waati n'u b'a fɔ a ma ko service d'hygiène mɔgɔw kelen bɛ ka su ka bila u la hali n'u ye kalamani 2 ye dalen maa min ka yɔrɔ la ou bien ji bɔnnen u b'a fɔ ko nin ji in bɔnna yan mun na bon u b'i convoqué e bɛ convoqué ayi ni mɔgɔ tɛ bila ɲana ni maa bilala ɲana taara fanga na kalanden a don ayi e tɛ se ka jo sɔrɔ cogo si e ye tubabu jugu de ye donc u bɛ juguya façon bɛɛ lajɛlen kɛ la tubabu yɛrɛ sɔnnen don a ma ni maa min y'u jugu kɛlɛ Sénégalandenw tun bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔ nin don ninnu na yanni nin waati nin cɛ n'o ye alamisabure don cɛ Shikna Ahmed Mahula denkɛ 2 minɛna ani kalanden damadɔ ka taa n'u ye Yirimane maa min bɛ yen ka ca maa 100 hakɛw de don dɔw bɛ Yirimane kɛnɛ don kan u b'a fɔ a ma ko Sinsan Jreve Sinsan in kɔnɔna na minnu tun bɛ yen a caman kɔngɔ ni minɔgɔ de y'u faga ni tile maa 29 bɛ yen Shikna Ahmed Mahula denkɛ 2 b'u la Baba n'o ye Seydina Umaru ye ani Cheikh Sidi Ahmed n'o ye Cheikh Ahmed Tijani tɔgɔma ye
a denkɛ fɔlɔ n'a denkɛ sabanan olu jɔra u ma 29 ka mugu t'u la Yelimane u dalen bɛ Yelimane mais o kɛra Cheikhna Ahmed Makhloula taara le 19 juin bi ɲɔgɔn na o kɔfɛ mois de décembre la le 11 décembre 1941 ninnu fusillera Yelimane donc alhamdulillah o y'a sɔrɔ a denkɛ Sirif Ahmed u y'o minɛ k'o bila Walata dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ o kɛnɛ in ma ko Wadenit dugu in tɔgɔ ko Galbi Jumel campement de don dɔrɔn kelen bɛ ka a ka tilisiw dilan yen u b'a fɔ yen ma ko Galbi Jumel gumiw tun bɛ na ka na surveiller don o don sɔgɔma u bɛ rapport kɛ ka na k'u ɲɛ da kan n'a ka mɔgɔw k'u jate après u bɛ taa ala ka don o don sɔgɔma u bɛ segin ka taa Walata ale ka yɔrɔ in bɛ Walata kɛrɛfɛ kungo kolon kɔnɔ u ye résidence surveillée kɛ o yɔrɔ la fo 1947 a ko ninnu bɛɛ labilala mais u ye du ninnu fana ta u y'a bɛɛ ci en 1941 tuma min u ye Cheikhna Ahmed Makhloula minɛ ka den ninnu fɛn kɛ u ye du ninnu fana bɛɛ ci ka bɔgɔ cɛ ka taa bɔn kalanden minnu bɛ yen u donna kelen o kelen kan k'a nati arge kɛnɛ na caman ye kaso kɛ nin de kɛra alamisa don Ahmed Makhloula yɛrɛ ka du tuma min u ye minɛ ka taa arge kɛnɛ kan juguw nana ka na fɛn fɛn n'u bɛ se k'a suɲɛ u bɛ se ka min tiɲɛ u y'a bɛɛ ta an fa Muhamadu Jane ka kuma fɔcogo la fɛn ma to yen ni fiɲɛw tɛ ani kapta dɔw filifililen sinon u n'a bɛɛ taara foyi tɛ yen u ye min to yen ani magasin tun bɛ yen nɔ ɲɔ b'a kɔnɔ u ma se o fana ma sinon sokɔnɔ minɛn tɔw bɛɛ sanu tɛ warijɛ tɛ masiri tɛ fini tɛ u n'a bɛɛ taara u ye nin bɛɛ pillé silamɛw de nana o kɛ ɲɔrɔnkaw don o jugu kelenw ye dunun ni tamaw de ta ka foli kɛ ka nisɔndiya ka sewa ka wasa ko Cheikhna Ahmed Makhloula n'a ka denbaya ni kalandenw minɛna bi a kɛra cogo di ɲinan b'a san 80 na ɲinan bɛ ɲini kana k'a ko koyi alhamdulillah an bɛ ala tanu n'a ye an bɛ barika da ala ye o tɛmɛna a banna la ilaha illallah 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 ayi nin tɛ se ka fɔ nin do yen bidu kolosi o tɛ se ka dulon kan na nin do yen ni min y'a dulon i kan na a bɛ fɔ ko Jean Amala ka kalanden de ye tɔɔrɔ façon bɛɛ lajɛlen bɛ da i kan a ye zikiri kɛ n tɛ fɔ n'i y'o fɔ i bɛ taa commandant so kɔnɔ nka nin bɛɛ tɛmɛna ala barika la tubabu fangatigiw a don ni sera yen ni kalanden sera yen a ye sago de bɛ k'a la n bɛ min fɛ dɔrɔn ka k'a la olu bolo jugu de don laban na maaw yɛrɛ y'a kɛ ni maa min ye kalanden ye o bɛ kɛ komi jigin to fɛn bɛɛ b'i sago k'a la faamaw fana min ye tubabu ye o jɛnnen bɛ n'a ye donc mesquinnerie façon bɛɛ lajɛlen k'u la gɛlɛya façon bɛɛ lajɛlen dar'u kan fanga fɛ nin waati n'o ye tubabu fanga ye tubabu ka waati la bi a bɛ cogo di o Cheikhna Ahmed Makhloula ka kalandenw b'u ka zikiri kɛ kɔlɔsi bɛ kan na ne yɛrɛ kan yɛrɛ ni a tun biridira kɔlɔsi bolo fo a bɛ biridi ka kaba k'a la o caman bɛ yen alhamdulillah an bɛ ala tanu n'a ye ka barika da ala ye o tun bɛ min ɲini a ma kɛ dɛ Cheikhna Ahmed Makhloula ka du minnu cira a cira bɔgɔ de tun don bɔgɔsow de tun don a cira a denkɛ ye Sirif Ahmed a ye a jɔ ni kulu ni bɔgɔ ye ka siman d'a kan a ka yamaruya kɔnɔna na kalandenw y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a baara to dafara a ka yamaruya kɔnɔ a dɔgɔkɛ Muhamadu Sɛgɛn fɛ en 60-61 hakilina jiginna
aka don dugukolo ninnu tun bosira Sheikh Ahmed Mahoula ka denbaya la mais a seginna ma en 1958 baara in daminɛna en 1959 o précision nin sɔrɔla min fɛ ala ka dayɔrɔ sumaya o ye Sheikh ni Dibasi min tun ye ɲɔrɔ maire kɔrɔ ye ala ka dayɔrɔ sumaya 59 de baara daminɛna documents na papier sɔrɔla en 1958 mais baara daminɛna en 1959 ala barika la waati kelen na kalanden wala kanuba sɔrɔla a don min kelen ko k'a bɛ so ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ mais Sirif Ahmed n'o y'an fa Sirif Ahmed ye Sheikh Ahmed Mahoula a n'a dɔgɔkɛ Sheikh Tara wuli Sheikh Amala ani Muhammadu wuli Sheikh Amala ani an fa Ibakiri wuli Sheikh Amala an fa ninnu ko ayi nin bɛ di kalandenw de ma b'u ka dɔrɔmɛ n'u ka dɔrɔmɛ 210 ani 100 n'u ka 200 ni 1000 don a la wala u fari fanga u b'a don so in na mɔgɔ kelen ta kɛ o de jora kalandenw fɛ nin waati Sirif Ahmed ka yamaruya la nin laɲini ye mun ye tubabu ka nin baara an'u ka jɛɲɔgɔnjugu ka nin baara in kun ye mun ye nin fɛn fɛn kɛra u tun bɛ mun de nɔfɛ ka yelen datugu ala ka yelen k'a faga ayi a tɛ se welekan min ni Sheikh Ahmed Mahoula bɛ a kɛ ka buna adamadenw ni sama k'a ko k'a saniya k'a lasegi ala ma ni la ilaha illallah ye k'a lajɔ aw sera ayi aw tɛ se o tɛ se ka kɛ a tɛ jɔ a tɛ faga u sera wa ayi u tɛ se u tɛna se fana an bɛ don min na ko bi zawiya min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ani kalanden min bɛ diɲɛ kɔnɔ ani kanubaw o de ka ca est ce que nin yelen a sara wa ayi a ma sa a bɛ ka mɛnɛ bi de ka jugu nin yelen bɛ to yen fo badabada parce que ala ko de don ala kira ko don sanɛ ko y'o de ye an fa Muhammadu Sheikh ni Amala n'a bɛ f'a ma Buya Hayidara a y'a fɔ piyan a ko k'a tɛ dɛmɛ ɲini maa si bolo a fa ka so ninnu joli la a jora a banna a k'ale yɛrɛ ka wari tɛ don a la wa maa wɛrɛ ka wari tɛ don a la wari in ye a fa ka wari de o de bɛ kɛ k'a fa ka so ninnu jɔ a jora de fana ale yɛrɛ de bɛ na a bɛ sigi a ka du kɔnɔ a ma jɔ a yɛrɛ ye a ma jɔ a den ye a ma jɔ a balimaden ye wa a ma jɔ kalanden yɛrɛ fana ye so ninnu an bɛ ala tanu ka barika da a jora a banna so ninnu tun ye bɔgɔ de ye a jora ni siman ni kulu ye bi a filɛ nin ye en béton armé ala barika la donc mun tiɲɛna foyi ma tiɲɛ alhamdulillah an ka nin kuma ninnu laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ an ma siran dɛ siran tɛ dɛ ayi an ma siran an tɛ siran an tɛna siran ni maa min ma maloya ka wale cɛjugu kɛ a fɔli an bɛ sɔrɔ ɲɛ mun na yɛrɛ ye min kɛ o de fɔra ayi nka an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ an ka laɲini tɛ k'an bɛ mɔgɔ dusu tiɲɛ ayi an ka laɲini tɛ k'an bɛ mɔgɔ dusu labɔ ayi an ka laɲini tɛ k'an bɛ maa nati ka juguya dɔ lakunu wala i ka juguya dɔ lawuli ayi min kɛra ɲinan san 80 ye an yɛrɛ bangebaaw tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛ sin na y'a dɔn o don kelen ni ni rappel ma k'a la a bɛ tunu mais histoire don fo k'a lakali fo k'a ɲɛfɔ maaw k'a ɲɛdɔn an ka laɲini ye dɔrɔn ka aw ladɔnniya sinon an ka laɲini tɛ ko maa ka tajuru sara ayi kotigiw m'o kɛ o kotigiw m'o kɛ an fa Muhammadu Sheikh ni terikɛ tun ye mɔgɔ ye u b'a fɔ a ma ko Umar Hatta Jakite a bɛ sigilen tun bɛ sigilen Ɲoro Kabalaka don a ye Buye kanu Buye y'a kanu a y'a den damadɔ tɔgɔ da Cheikh Amala ni Buye tɔgɔw da ni Bajalo a ka kanu ma dɔgɔ a yɛrɛ ka sigiyɔrɔ la a ma ka kanu ma dɔgɔ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ Cheikh Amala ka kalanden bɛɛ min bɛ Ɲoro i b'a dɔn k'a fɔ Buye teri don
buye ma dɔgɔ ale yɛrɛ ma dɔgɔ a ka somɔgɔw la nka o Omar Hatta Sheikh Ahmed ma wula den fila min ni mugu cir'u la Yelimane ani kalandenw ale de bilala sɔrdasiw ye polisi fɛn colonisateur ye a don ka taa a yɔrɔ yira Yelimane sira yɔrɔ yira ka taa n'u ye Yelimane k'u danda a responsabilité tun b'a ale de bolo a don ani mɔgɔ wɛrɛ u ma fila mais o ma bali a nana Buye fɛ ani Buye kɛra teri ye o histoire ye histoire wɛrɛ ye a ye faamuyali caman di fɛn caman na fɛn min ni anw yɛrɛ tun t'a dɔn mais ale ka kuma y'a to an y'a faamuyali sɔrɔ ala barika la donc juguya tɛ yen ayi an ma kɛ k'an b'a juguya créer t'an ka laɲini ye histoire dɔn dɔrɔn ko don a kɛra min kɛra a bɛ lakali wajibi aw balimakɛ Abba Omar Mayiga ni dɔw ko ma ko Sala ni nin waati na n bɛ sigilen Bamako. Salamu alaikum dina kanbao. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum Allah kira kanbalo. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum dina kanbao. Salamu alaikum. Mateni wange